Médecins sans frontières y'a lase a ka bɔlɔlɔ forobakumayɔrɔ kan k'a fɔ k'olu ye u ka baaraw jɔ Djibo mara la ka kɛɲɛ ni binganiw ye mun kɛra ka ɲɛsin olu ka cakɛda ka baaradaw ma fo ka taa se u ka jitayɔrɔ dɔw ma u ye minnu kɔni jɔ fo ka taga se fana u ka kɛnɛyasow ma. Baɲumankɛtɔn in ale bɛ hakilijigin kɛ k'a fɔ k'olu ka baarakɛlan dɔ ni o tun ye Burkina fasoden ye k'o yɛrɛ tun bɔnɛla ani la septembre kalo tɛmɛnen nka an bɛ waati min na i ko bi ko o fagali kun janjɔn yɛrɛ ko ma se ka fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛdɔn hali sa. Baɲumankɛtɔn in bɛ a perepere k'a fɔ k'olu ka nin latigɛ in tali ko kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ duguladenw de ma olu mun mako kɔni bɛ kɛnɛya ani kɛrɛnkɛrɛnla dɛmɛ la sabula ko Djibo ye yɔrɔ ye mun kɔni na binganiw cayalen bɛ yen o dugu mun bɛ Mali, Burkina Faso ani Niger dancɛw kɛrɛfɛ. Hakili jiginna san 2023 Médecins sans frontières baɲumankɛtɔn tun ye dan sigi a ka baara bɛɛ lajɛlen na Burkina Faso mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. O kɛra baɲumankɛtɔn in kɔni ka baarakɛlan 2 olu fagalen sabula cɛ marifatigi dɔ o tun ye kisɛ wuli u ka mobili la.